sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye. VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Sɔgɔma foli ka di an lamɛnbaajɛkulu bɛɛ lajɛlen ma faw sigiyɔrɔw la. Tabalen kunnafoni di kɛnɛ sigilen ye nin ye. Kunnafoni bakurunba minnu b'an bolo bi o de ye ninnu ye. Burkina Faso jamana kan fɛn min ye fanga dafiri ye, o kun b'a fɛ ka waleya yen kunu min yɛrɛ ma se ka san sɔrɔ. Yen jamana marabagaw ka fɔ la maa minnu y'a laɲini ka ni fanga dafiri kɛ olu bɛɛ bolo la. Politikitɔn caman minnu bɛ M5 masurunyaw la, olu y'a yira k'a fɔ k'u ma jɛni waleya ye min tara bala furancɛ fanga ɲɛmaw fɛ min ye ka jamana ɲɛma kalataw ka olu bɔ u dɔgɔkɔrɔ. Halisa ka tɛmɛ ni o kunnafoniya ye, an bɛna politikima nu togo lasɔrɔ min ye an ka bidon ma welelen ye. Ale fana bɛna hakilinata fɔ furancɛ fanga ɲɛmaw ka nin waleya in kan. Halisa an bɛ to Mali kɔnɔ kunu tasibila kɛra ka ɲɛsin lieutenant colonel Musa Traoré ma min bɛ Mali finitigilakaw fɛ. A yirala k'a fɔ k'ale kun bɛ pankurun kɔnɔ min bina sibiridon Gawo. L'Amérique jamana y'a yira k'a fɔ ko u bɛna dɛmɛ waleyaw to senna finitigiko bina kun kan farafina jamanaw la, jamana minnu ɲɛmaaya tɛ finitigilakaw bolo. O ye kumakan ye min lasera arabadon Luanda Lloyd Austin fɛ min ni ale yɛrɛ bɛ lakanako ɲɛma l'Amérique jamana kan. An bɛna kuma dengbana kan min bɛ Mali ale ni Burkina Faso jamana kɔnɔ. Ninnu de ye bakurunbaw ye, kunnafoniya wɛrɛ bɛna fara minnu kan ni nka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye sanga 30 kɔnɔ. A y'aw bisimila. Burkina Faso fanga dafiri kun b'a fɛ ka waleya in kokura dan sigira min yɛrɛ la teliya la. Yen jamana marabagaw ka fɔ la finitigilaka minnu y'a laɲini ka ni waleya in kɛ olu bɛɛ bolo la. Le gouvernement de la transition Burkina Faso ngo comme tu es ngunu kuma ye ka fɔ ko fanga dafiri dɔ tun b'a sen kan kun na se ni o tun kɛra sababu ye ka to fasodenw bɔra siraba dɔw ra ani laminiw bɛra an minnu wele ko rond-point ka wuli ka jɔ kɛ k'u ka nisɔngoya yira k'a sɔrɔ fanga dafiri dɔ b'a sen kan. O kuma kɔni o sɛmɛtiyara kunu arabalon ka bɔ fulancɛ fanga ka gouvernement fɛ. Laseli dɔ kɔnɔ min kalanna kunu sufɛ faso yɛrɛ ka jabaraniso baara a sɛmɛtiyara ko an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko tigɛlara finitigi ɲɛmaa dɔw kan ani maa wɛrɛ sɛgɛsɛgɛlara minnu kan ko olu jalaki bɛ nin coup d'état nin na. Laseli min bɔra gouvernement ka dalaminɛ fɛ ale ma maa nɔminɛni ninnu tɔgɔ fɔ nka sɛgɛsɛgɛliw y'a yirana ko olugu cɛma ko militaire ɲɛma min ye lieutenant colonel ye ani commandant olugu fila bɛ yen ani gendarmew bɛ yen minnu ye protection civile ɲɛma ye ani gendarmew ka unité spéciale d'intervention. Gouvernement ka dalaminɛ ka laseli kɔnɔ ale y'a yira ko sɛnsɛnni bɛna kɛ ka bɔ procureur militaire fɛ yaasa ka se ka nin maa nɔminɛni ninnu bɛɛ nɔ lɔn nin fanga dafiri min tugu labɛnna. O tɛmɛnin kɔ a y'a yira ko olugu dusukun tɔɔrɔ don k'a fɔ ko fasodenw dɔ yɛrɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan olu ka se u yɛrɛ da don coup d'état labɛnni na. O kɔfɛ gouvernement ye fori kɛrɛnkɛrɛn lase fasodenw bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifilaka minnu bɔra ka banabereli kɛ nin fanga dafiri nin labɛnni ko kan. A ko fana ko sɛgɛsɛgɛliw bɛna se ka kɛ ka se ka nin ko ni kunkun a n'a ɲɛɲɛw bɛɛ woloma ka bɔ ɲɔgɔn na. Nin tun ye Kade Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. An bɛ taa Mali la, politikitɔn caman ye u ka nisɔngoya yira ka kɛɲɛ ni kunnafoniya ye min lasera jamana ɲɛmaw fɛ min ye ka jamana ɲɛma kalataw ka olu bɔ u dɔgɔkɔrɔ. Kajatu Tarawele bi caman fɔ an ɲɛna kunnafoniya la. Fanga tigilamɔgɔw ye jamanakuntigi ɲinikalataw bɔliw dɔgɔkɔrɔ minnu tun bolodalen don février kalo la san 2024 na laseliw kɛ ntɛnɛndon na. M5 RFA ye kofɔli kɛ a taabolo kan kunnafoni laseli gafe dɔ kɔnɔna na arabadon na. U y'a yira k'a fɔ ko a danatigɛli ma bɛn. Ayiwa ko fanga tigilamɔgɔw ka u jagoya bila u yɛrɛ kan yaasa u ka layidukanw bɛ se ka timɛ cogoya minnu na. Kabini ntɛnɛndon na politikikulu caman wɛrɛw ye u ka jigilamisɛnyaw jira ka kɛɲɛ ni a taabolow ye. Ligue démocratique du changement ye a yira k'a fɔ ko nin ye ka démocratie bila bara de kɔnɔna na Mali jamana kan k'u bɛ a waleya kun cogo bɛɛ lajɛlen de la. Yɛlɛma ale ye a ka nisɔngoya jira ka kɛɲɛ ni kumasigibaliya ye a taabolo ka yaasa ka bɛnkan kelen kun tigɛ a sabu la u sinsira kosɛbɛ a kan k'a fɔ k'u marala ka a bɔ dɔgɔkɔrɔ danatigɛ joona ne fanga ka dɛsɛli ye ka kalata ninnu labɛn ani u ka layidukan timɛbaliyaw ye. Parena ye a jira k'a fɔ ko kalata labɛn bɛ kɛ ni politiki ŋaniyaw de ye. K'u ye kun minnu fɔ a bɔ dɔgɔkɔrɔ la tun bɛ se ka bali
k'u b'a ɲini gouvernement fɛ u ka u yɛrɛ tanga fɛɛrɛw ma minnu be kɛ mɔgɔ kelenw ka kumakanw ye ani minnu be kɛ fankilima danatigɛliw ye. Maître Mamadou Ismaël Konate n'o ye kiritigɛla ye ne Mali jamana ministre kɔrɔ don, ale fana y'a jira réseaux sociaux kan k'a fɔ ko gouvernement be u y'u ka dɛsɛli ko ka kalata nunu labɛn o jira ni kɛnyɛrɛ ye dɔ ka ban ye ko ka baara ni latɛmɛ a cogoya la ko ka sɔrɔ bɛnkan minnu b' u ni ɲɔgɔn cɛla la ma lawaleya ka jamanakuntigi ɲini kalataw bilali kɔfɛ bena na ni gwɛlɛya wɛrɛw ye CEDEAO ma u ma jaabi kɛ a taabolo kan halisa hakaja u kɛlen bɛ ka degun bila Mali fangatigiw kan kabini san 2020 wagati la yaasa fanga be se ka segi cogoya min na siviluw ma. Halisa an be to Mali kɔnɔ furancɛ fanga ɲɛmaw olu ye tasibila kɛ kunun ka ɲɛsin lieutenant colonel Musa Traoré ma min ni ale yɛrɛ kun bɛ Mali finitigilakaw fɛ min tanyana pankurun kasara senfɛ sibiridon Gawukaw fɛ. Mariam Traoré b'a kunnafoniya walawala. Nin kɛra siɲɛ fɔlɔ ye ni kunnafoni ninnu ka di Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u kɛlen kɔfɛ k'u makun ka waati jan kɛ. Kuma min na u ɲinigara VOA ka kunnafoni sɛnsɛnnaw fɛ Mali jamana finitigiw ka kunnafoni di so DIRPA ma sɔn ka kunnafoni jɔnjɔn fosi di a daminɛ la ni avion bin kan min kɛra Gawukaw fɛ. Tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra ka taa lieutenant colonel Musa Traoré ma. Jamana finitigiw n'o ye armée malienne ye u sinsin a kan k'u tɛna kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen fosi di a ka tununi kan nka k'a fatura sibiridon k'a si to san 60 ani san 2 la. Kuma min na a tun bɛ wulikajɔw la ni sanfɛ kɛlɛkɛ pankuluw ye jamana finitigiw tɔgɔ la. Nin jalatigɛ kofɔlen in tun bɛ nin pankulu kofɔlen in kɔnɔ min binna sibiridon i n'a fɔ a ka denbaya a n'a masurunyamɔgɔw ye a seereya di cogo min na ka fara finitigi ɲɛmɔgɔ kelen u fana ka seereyaw dili kan min ma sɔn k'a tɔgɔ fɔ k'a sabu kɛ a kunnafoniw bɛɛ lajɛlen datuguni ye min bɛ wele ko blackout. Finitigi ɲɛmɔgɔ dɔw y'a lase karido ko nin pankulu kofɔlen in tun ye Mali jamana finitigiw n'o ye armée malienne ye ka kɛlɛkɛ pankulu ye a bɛɛ bin kuma min na k'a tun kɛlen don ka Wagner ka kɛlɛcɛw ta. An tɛ se ka kunnafoni jɔnjɔn di mɔgɔ joli fatura nin pankulu ka binni senfɛ. Fɔ ka se nin waati in ma Mali jamana ɲɛmɔgɔw tun ma sɔn ka kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen foyi di nin pankulu ka binni kan min kɛra Gawo mara la. Lieutenant colonel Traoré a ka suturaliw bɛɛ lajɛlen kɛra tarata don Mali jamana finitigiw ka ministriso ɲɛmɔgɔ colonel Sadio Kamara ale ɲɛkɔrɔ o min lakodɔnnen don bi i n'a fɔ Rusila jamana masurunyamɔgɔ dɔ ani fɛnɛ ka fara Mali jamana kɔnɔna finitigi ɲɛmɔgɔso état major o jalatigibaw kan i n'a fɔ finitigiw y'a lase cogo min na. Lieutenant colonel Traoré yera jamana ka wulikajɔ baaraw caman na lakanako kun kan jamana kɔnɔna la i n'a fɔ jamana kɔfɛ min kɛra sababu ye ka jɔnjɔn camanw de tun sɔrɔ a fɛ u ye min fara a kan u ko fɛnɛ k'a ye kalansira jolenw kɛ min bɛ wele ko technicien supérieur en mécanique Rusila jamana kan Mali finitigi jalatigiba caman wɛrɛw bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen sera ka kalansira sɔrɔ u ka baara hukumu kɔnɔ Rusila jamana fɛ. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. L'Amérique jamana y'a yira k'a fɔ ko u bɛna dɛmɛ waleyaw to sen na finitigi ko bina kun kan farafina jamanaw la jamana minnu ɲɛmaaya tɛ finitigilakaw bolo o ye kumakan ye min lasera arabadon Luanda Lloyd Austin fɛ min ni ale yɛrɛ bɛ lakanako ɲɛma l'Amérique jamana kan. Mariam Traoré bi caman fɔ an ɲɛna kunnafoniya la. Africa matters. It matters profoundly to the shape of the 21st century world. Ni General jalatigibaw ye jamanadenw ka hakilinaw dafiri ka sɔrɔ kuwa u yɛrɛ ka laɲini bila jamana sanfɛ. Lakana taabolo u bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ka fara bɛjɛ fanga u fagali kan. Lloyd Austin a ye nin fɔ a ka laseliw senfɛ min bɛ États-Unis jamana ka teri ɲɔgɔnya siraw taabolo sinsinni yira u ni farafina gunkana cɛ lakanako kun kan. Nin kɛra a ka laseli dɔ ye Angola jamana faaba kɔnɔ. Amérique jamana ka lakana ministry. The United States is deeply committed to making sure that Africa enjoys all of the protections of the international rules and norms that advance security and prosperity. Ye dɔ fara États-Unis jamana ka danaya la kurakurali kan ka se ka dɛmɛ don jamana fangaw ma n'u ka politiki taabolo ye cogo min na a bɛ se ka taa ɲɛfɛ bɛn lakana jamana marako ɲuman ani bɛjɛ fanga kɔnɔna la a sinsinna min kan kosɛbɛ k'a fɔ k'a koɲɛw ka kan ka don ba la wa fɛnw don minnu tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to farafina a mago bɛ a ka finitigi kulu la u ka baaraw kɔnɔ ka fara jamanadenw kan nka o kɔmafalen tɛ dɛ a ye min fara a ka kumaw kan Monsieur Austin a ka nin taama in senfɛ Angola
Togola jamana kan min kɛra siɲɛ fɔlɔ ye Ameriki jamana ka lakana minisiriso ka ciladen ka wuli ka taa farafina gunkana jamana in kan min kɛra a ka taama a taku sabanan ni a kuncɛli baaraw ye farafina gunkana la Djibouti ani Kenya kɔfɛ ntɛnɛndon k'a to Nairobi Ameriki jamana ka lakana minisiri ye a lase k'a fɔ ko preservation of Niger's diplomatically elected government. And so while we give diplomacy a chance, États-Unis jamana bɛɛ hakili falen-falenw na ni taabolo dɔw ye walasa ka se ka jateminɛli ɲuman kɛ u ka finitigiw ka yeli la don nataw la Niger jamana kan. Ni kunnafoni ninnu dira fɛ tile kelen Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron bɔlen kɔfɛ k'a ka finitigiw ka taali ka bɔ Niger jamana kan ko fɔ. Farafina gungana ka kan ni fɛn ɲuman wɛrɛ ye ka tɛmɛ diɲɛ jamanaden wɛrɛw ka nali kan ni hakilinaw ye min bɛ koɲɛ tɔ gɛlɛya u da la. Austin ye nin fɔ. Farafina gungana ka kan ni fɛn ɲuman caman wɛrɛ ye ka tɛmɛ maa dɔw ka hakilina kan min dɔ bɛ tali kɛ marifa firili la u ka sugu kɔnɔnaw la ani fɛnɛ ka dɛmɛ don diɲɛ jamana wɛrɛw ka kɛnyɛrɛ kɛlɛbolo ma i n'a fɔ Wagner ka jɛkulu olu minnu kɛlen don k'u bolo da sumankisɛw kan ka jamakuluw caman bila kɔngɔ la diɲɛ fan bɛɛ nin kɛra ka laseli kumakan dɔw ye a ye min kɛ misaliya ye ka taa Vladimir Putin u ka jamana ma n'o ye Rusila jamana ye. L'Amérique jamana sénateur Bob Menendez ale ma jɔ jalakiw kɔrɔ arabadon New York Tribunal Fédéral la min ye k'a fɔ k'a ye yuruguyurugu kɛ min yɛrɛ la a n'a furumuso kundo ka kɛɲɛ ni yuruguyurugu kow ye min waliyara Egypte jamana kan. Mohamed Touré bi caman fɔ an ɲɛna nin kunnafoniya in na. Démocrate ka politiki tɔnden min ye Sénat ka jamana kɔkan kɔ ɲɛnabɔ jɛkulu fangatigi ye o sera kiiritigɛso la arabadon sɔgɔma n'a muso ye Nadine Arslanian kɛrɛnkɛrɛnya la u tun bɛ makɔnɔni na kɛnɛma mɔgɔw dɔ fɛ minnu tun bɛ ni tamasiyɛn ye min tun tigɛlen don ni walan sɛmɛ daɲɛ ye ni sɛbɛnni belebele fimanw ye. Wasaden nin tora tulogɛrɛn fo kana se bi ma k'a ɲɛsi welekanw ma minnu b'a jira ko a ye walan sɛmɛ ka bɔ a yɛrɛ ka tɔn na. A jalakilen don namarako la k'a jalaki ko a sɔnna san 2018 o ni san 2022 cɛ dɔrɔmɛ 100 caman ma ka bɔ New Jersey mara la. Sigibaga sabala a sugandira yɔrɔ minnu na ani ko a y'a ka fanga n'a ka fanga kɛ walasa ka ninnu lakan ani k'u nafa jagokɛlaw ani ka dɛmɛ don Egypte fanga ma. Manhattan fanga kiiritigɛlaba Damien Williams ye kunnafoni di o sɔrɔli kan ɲinini sen fɛ. Warijɛ kulu falen a ka fini jufaw kɔnɔ kilo 3 sanubaru ani mobili cɛ ɲuman dɔ i n'a fɔ fɛnw caman minnu tun ye namara ni yɔrɔ dɔ ye. Tɛnɛndon Cuba jamanaden buruju sugandelen min si bɛ san 69 na n'o ye politikitɔn ŋana ye o ye sɔsɔli kɛ kunnafonidilaw ka lajɛ dɔ senfɛ k'a ɲɛsi jalakiw ni o dɔrɔn jalakiw ma. San 30 tɛmɛnenw kɔnɔ ne ye dɔrɔmɛ 100 caman bɔ ne yɛrɛ ka warimarayɔrɔ la n y'o mara kɔrɔtɔkow kama k'a sababu kɛ n ka denbaya ka taruku ye n'o ye ka kɔn fɛn bɔsiliw ma an'u minɛni ye Cuba a y'o lajɛya. Welcome to Mali. Welcome to Africa. Welcome to America. Welcome to Europe. Welcome to Asia. Welcome to Mali. Mali furancɛ fanga ɲɛmaw kɛlen kɔ ka jamana ɲɛma kalataw bɔ u dɔgɔkɔrɔ min tun kan ka waleya février kalo la san 2024 ka sababuya kɛ waleya damadɔ ye. U ka can politiki tɔnw na maa minnu fɛla tɛ nin waleya in ye. Kunu an ye maa dɔ lasɔrɔ min fɛla ta ye bi ani ninnu togo bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka bɔ politiki tɔn URS kɔnɔ min yɛrɛ bɛna hakilinata fɔ a koɲɛw kan. An k'a lamɛn. Fo k'aw barikada n bɛ fɛ ka min fɔ kalata bɔlen a dɔgɔkun kɔrɔ a ye hakili jagabɔ la caman lase anw ma parce que n'i ye jateminɛ kɛ a ma tɛmɛ kalo 2 kan anw ni ministre sigila ka kuma n'o ye ministre de l'administration territoriale o kuma in kɔnɔna na an kumana élection tɔ kan ka kɛ cogo min et an bɛnna kan k'a fɔ a bɛ taa ani gouvernement bɛ ɲɔgɔn ye o bɛ segin ka na an ka segin k'a babu kɛ mais n'i ye kalata ta k'a lajɛ cogo cogo parti politiques de kungo don kosɛbɛ pour nous ni gɛlɛya bɛ yen nka fɛn fɔlɔ min kan ka kɛ parti politiques de kan ka sigi k'a ɲɛfɔ ye parce que o y'a sɔrɔ an kumana ni an ye kalo 2 kɛ an kumana o kɔnɔna na an sigilen ko waati in kɔnɔ waati min na donc ministère de l'administration territoriale bɔra ka nin communiqué kɛ mais hakili jagabɔ la min kan ka ɲininkali kɛ ka an kan ka ɲininkali min kɛ o ye kunko fɔ o ye gɛlɛya o gɛlɛya fɔ est ce que o tun t'a dɔn k'a fɔ o gɛlɛya bɛ yen wa sani an ka se nin kɔnɔna na
maintenant communiqué in kɛra an kɔni ye hakilina min sɔrɔ communiqué in na an bɛ jateminɛ tɔw kɛ nka donc mais a bɛ na ni gɛlɛya caman ye parce que gɛlɛya fɔlɔ min yɛrɛ b'a la n'i ye jateminɛ kɛ Nations Unies ka résolution laban na o y'a fɔ k'a fɔ ko élection kana bɔ a dakun kɔrɔ ko élection ka kɛ n'o ye engagement international ye o ni Nations Unies maaw bɛnna mun kan mais parti politiques ta o yɛrɛ nɔ b'a la parce que ni ministre y'o wele ka taa hakili jagabɔw la ni parti 200 ani parti 80 ani kɔ mais i b'a sɔrɔ min bɛ yala a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 80 kan donc n'an yɛrɛ ma yɛrɛ bonya donc faamaw n ka to o ta an bonya donc n'i ye ko jateminɛ i talonna yɔrɔ min i bɛ ɲininkali kɛ sani a ka se bin yɔrɔ la. Ayiwa walasa nin ko in yɛrɛ gɛlɛyaw kana caya e yɛrɛ bolo mun de kan ka kɛ sisan jamana marabagaw ani parti politique maaw fɛ. Ka kɛ sisan la première des choses c'est que ka parti politique fara ɲɔgɔn kan ka ESI mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka gouvernement ni anw ka sigi n'o ye parti politique ani société civile bɛɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ bi n ka donc min kan ka kɛ la première des choses date min kan ka di date ka di comme o y'a fɔ cogo min a kana janya kosɛbɛ parce que Nations Unies ye hakilina min di an ye engagement international min bɛ ta a ka se ka respecter n'a ma respecter gɛlɛya b'a la parce que fɛn o fɛn n'a bɛ se k'i kunu kana to a k'i nɛmu a bɛ to tulonkɛ la nɛmu na k'i kunu merci beaucoup. Nin tun ye numutogo mankan ye ka bɔ URS tɔn kɔnɔ min yɛrɛ bɛ furancɛ fanga kokɔrɔma dun. Dengi bana yera maa 12 de la Mali kɔnɔ. Nin bana min yera Bamako faaba kɔnɔ Kulikoro, Moti fo ka taa se Kayima walasa ka caman faamu a koɲɛw kan. An ka lasigiden Mariam Kuyate ale wulila ka se Dr Sanogo Vincent ma min ni ale yɛrɛ ye paliko furakɛli dɔnbaa lajɛ ye ka bɔ Bamako. An ka lamɛn. Kabini septembre kalo o tile 9 san 2023 deng bana yela muso kelena Bamako sigida 5 na Bakɔ Jikɔrɔni golf la ka taa o don ma kana bila bi la bana in jɛnsɛnna ni ka kɛ sababu ye ka maa 12 sɔrɔ. Dengi ale ye bana nasuya jumɛn ye sabula bana min don maaw tɛ danfara dɔn ka bɔ ani sumaya bana cɛ. Dr Sanogo Vincent ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. Alors dengue ye mun ye? Dengue ye bana mun ni sumaya ka surun ɲɔgɔn na. Donc n'i tɛ dɔgɔtɔrɔ jolen ye cogo dɔ la a dɔ la i b'a ni sumaya confond. Tamasiyɛnw ni sumaya tamasiyɛn ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ. A bɛ daminɛ ni sɛgɛn de ye, kolotugudaw fana b'i dimi, a dɔ la fana i fari bɛ kalaya kosɛbɛ. Donc mun bɛ se ka to dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ ka a dɔn ka bɔ sumaya la o ye ka taa jeli ta ka jeli sɛgɛsɛgɛ kɛ. Fɛn mun bɛ bana in bila mɔgɔ la fana o ye soso de ye. Soso de bɛ sumaya bila mɔgɔ la, soso fana de bɛ dengue in bila mɔgɔ la, mais soso suguya kelenw tɛ. Soso suguyaw ka ca kosɛbɛ diɲɛ in na. N'i ye diɲɛ yɛrɛ ta i b'a sɔrɔ soso suguya mun bɛ yen nɔ a ka ca soso yɛrɛ 1,000,000 suguya 1,000,000. Soso mun bɛ sumaya bila mɔgɔ la a bɛ fɔ soso ma nanzarakan na ko anophèle, mais mun bɛ dengue bila mɔgɔ la a bɛ fɔ soso de ma ko aïdesi ou bien moustique tigre. I b'a ye soso ni dɔw bɛ k'an fɛ yan soso kalakalani na sugu dɔw finman ni jɛman b'a la o de bɛ dengue in bila mɔgɔ la. Yala bana min don an bɛ se ka fɔ ko a ka jugu min bɛ se ka maaw yɛrɛ bɔnɛ o ni na wa? Bana jugumanba tɛ. A caman na yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ a b'i minɛ ka taa ban i t'a dɔn yɛrɛ ko bana in b'i la. Donc an bɛ se ka fɔ mɔgɔ sigida 4 na i b'a sɔrɔ mɔgɔ 3 bɛɛ bɛ yen nɔ bana kisɛ in bɛ se ka a tigi minɛ fo ka taa a ban ka sɔrɔ a tigi m'a dɔn yɛrɛ ko bana b'a yɛrɛ la yɛrɛ. Mais a dɔw la n'a nana sɔrɔ i fari tɛ a cogo la ou bien i ka fɛngɛ cogo dɔ la a bɛ se ka se sɔrɔ i kan. Donc n'a ye se sɔrɔ i kan o de la i bɛ sɔrɔ ka to ka sɛgɛn ninnu santi i yɛrɛ la ka to ka farikalaya ni fɛn ninnu santi i yɛrɛ la. Ka damadamani dɔw de bɛ yen a bɛ se ka taa se fo ka taa se jelibɔn dɔw ma n'an b'a fɔ ko hémorragique. Donc dengue hémorragique ninnu y'a forme grave de minnu forme minnu ka jugu kosɛbɛ fo olu traitement ka kɛ. Ayiwa maa min sigalen don i yɛrɛ la a bana bɛ furakɛ cogo di? Donc a bana in fana traitement wɛrɛ t'a la
donc n'a y'i minɛ ka ban ou bien ni sɛgɛra i yɛrɛ la i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso de la u bɛ sɔrɔ ka jelita kɛ ni jelita kɛra ka jeli sɛgɛsɛgɛ kɛ jeli sɛgɛsɛgɛ dɔrɔn de bɛ se ka yira k'a fɔ ko ko dengue b'i la parce que n'i y'a fɔ ɲɛna cogo min na a taamasiyɛnw ni sumaya taamasiyɛn bɔlen don kosɛbɛ tant que a ma kɛ jugumanba ye fo ka na ni jelibɔ ninnu ni hémorragie ninnu ye souvent i t'a a taamasiyɛnw ni sumaya taamasiyɛn dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na hali dɔgɔtɔrɔ jolen ninnu tant que i ma se fo jelita ninnu ma souvent la olu dɔnni ka bɔ ɲɔgɔn na a ma nɔgɔn donc n'a y'i minɛ n'a yira k'a fɔ k'a b'i la donc traitement symptomatique de bɛ kɛ sinon a virus yɛrɛ bɛ farisogo bɛ virus in kɛlɛ ka bɔ a kɔnɔ a yɛrɛ ma mais traitement symptomatique de bɛ kɛ ni bana kɔni yerela k'a fɔ ko bana yɛrɛ ye se sɔrɔ i kan donc taamasiyɛn bana kɛn bɛ ka taamasiyɛn minnu bila i la olu taamasiyɛn ninnu de bɛ traité i n'a fɔ ka vitamine C ninnu k'i la pour que ka se ka fanga di i farisogo ma a ka se ka banakisɛ kɛlɛ ka bɔ i farisogo la o fana kɔfɛ ni fari ka kalan kosɛbɛ paracetamol ninnu ni fɛn dɔw bɛ se ka d'e ma mun bɛ fari sumaya ani fana ni dimi b'i la u bɛ se ka dimi calmant dɔw fana di mun b'a to dimi bɛ se ka calmer mais bana mun don farisogo yɛrɛ bɛ banakisɛ in kɛlɛ ka bɔ a yɛrɛ kɔnɔ i n'a fɔ mura bɛ cogo min na a banakisɛ bɛ ten. dengue ale ye bana lakodɔnnen ye diɲɛ kɔnɔ wa? en tout cas bana in bɛ Mali la a mɛnna bana in yɛrɛ bɛ diɲɛ na a mɛnna kosɛbɛ n'i ye OMS n'i y'olu ka jateminɛw ta a bɛ a yira k'a fɔ ko san o san mɔgɔ hakɛ mun yɛrɛ bɛ dengue bana in sɔrɔ diɲɛ na a bɛ se ka taa fɔ mɔgɔ 500,000 ɲɔgɔn a banakisɛ u ye banakisɛ minɛ banakisɛ in b'u minɛ fo ka taa ban o yɛrɛ t'a dɔn ko bana in b'o la ni jelita ma kɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ mais i b'a sɔrɔ mɔgɔ kelen-kelenninw dɔrɔn de bɛ yen nɔ minnu bɛ bana in taamasiyɛnw kɛ ko mun na traitement symptomatique dɔw bɛ se ka kɛ a dɔw la pour que ka se ka bana in taamasiyɛn ninnu lada ani ka farisogo di fanga di farisogo ma pour que a ka se ka banakisɛ kɛlɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ maa 12 dengue bana yela olu de la Mali jamana kɔnɔ. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw bɛna lase Siyaka Tarawele fɛ ka bɔ Bamako. Basketi sanfɛcɛliw bunagun kan Mali la monte ɲɔgɔndanw ka yɛlɛ ka taa première division na olu kun cɛra kunnasini tarata septembre kalo tile 6 san 2023 Kulukurukaw fɛ yen club segi musow fanfɛ ani club segi cɛw fanfɛ olu de ye u niyɔrɔ ta a ɲɔgɔndanw na cɛw fanfɛ AS commune 1 Bamakɔ o de ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ ale yɛlɛla a kɛra nisɔndiyakoba ye AS commune 1 bolo an na degeli karamɔgɔ Mamadu Sise n'a bɛ wele Gadawoyi masalala baara sɔgɔma baara wulafɛ baara n'i b'a fɛ ka tɔw dan i bɛ wuli joona ni n'u bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ aw bɛ se ɲɔgɔn fɛ dɛ an tun bɛ wuli sɔgɔma joona ka na an ka entraînement kɛ ka sɔrɔ mɔgɔ t'an ye 7h 8h 9h an bɛ taa so an b'an ko kana bɛn 15h ma parce que monter bɛ temps tile kɔrɔ de n'an kana kɛ 16h an kana kɛ 18h an bɛna entraînement daminɛ 15h tile kɔrɔ fo jusqu'à 19h an tun bɛ se ka heure 6 ɲɔgɔnna kɛ entraînement na tile kɔnɔ don dɔw la. I da sera ma ko ye baara caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya aw sinsinna mun de kan walasa ka tɛmɛ tɔw la. O kɛra condition physique ye n'o ye kulo ni fasa ye. Kulo ni fasa an sinsinna o de kan parce que Mali basket yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ pratiquement tendigi ka dɔgɔ a la min fanga ka bon a la kosɛbɛ o de ye physique ye. Ka fara o kan ɲɛ b'i ka mɔgɔw la u jamajanw ka ca dɛ. O fana y'a to an ye se sɔrɔ n'i ye basket lajɛ mɔgɔ janko de don an ni mɔgɔ caman jouera u y'olu défavoriser kosɛbɛ ne ka ailier ka ca u bɛ se ka jouer pivot la u bɛ se ka jouer ailier la o de y'a to an ye mɔgɔ caman yɛrɛ sɛgɛn kosɛbɛ yɛrɛ parce que an nana ye k'a fɔ i ka mɔgɔ min bɛ k'an tɔɔrɔ an bɛ cɛjan kelen bɔ dɔ ka taa a bolo n'a wulila k'a bolo jɔ a bolo bɛ dɔrɔn o ka fɛn bɛɛ bɛ tiɲɛ a bolo. N'i y'a commune 1 siɲɛ fɔlɔ ye ka yɛlɛ division fɔlɔ la wa. Awɔ kabini D1 daminɛna Mali kɔnɔ ni commune 1 siɲɛ fɔlɔ ka yɛlɛ. O ye nisɔndiya ko ye dɛ. Nisɔndiya ko ba o de y'a to an nalen ka bɔ Kulukoro u taara an kunbɛn ni fanfari ye. Commune 1 mairie ya. Commune 1 maire n'a ka mɔgɔ bɛɛ bɔra u y'a yira an na k'a fɔ vraiment olu yɛrɛ tun sigilen tɛ nin maire y'o fɔ bi ko vraiment k'o ye dabaliba koba ye k'u bɛ se ka min fɔ an ye dɔrɔn k'an fɔ halisa an ka jija an ka baara fɛ. An ye jaabiw ye Bogo 7 Sebaya 7 o ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn dɛ o ye Kulukoro ta de ye Bamakɔ ta ka gɛlɛn ni Kulukoro ye o parce que district bɛ yan nɔ district y'a bɔ ko 4 an ye Sebaya 4 kɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan match 11 Sebaya 11. Ka yɛlɛ première division na basket la nka ka tɔ la o fana ma nɔgɔn baara bɛna ɲɛsin mun de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya. Sisan an y'o baaraw daminɛ n bɔra k'a fɔ n ka denmisɛnninw ɲɛna sisan an bɛ taa kunɲɔgɔn kelen lafiya sunɔgɔ tile 15 an bɛna baara daminɛ tuguni première division yɛrɛ ka gɛlɛn ni deuxième division ye o n'a fɔra k'i sama ka tila k'a fɔ k'i sunsa o cɛ man ɲi an ni boli min yɛlɛ n'o boli kelen ka jigin a fɔ man di n k'an ka baara daminɛ sisan. Ka da kan tɔn dɔw b'a la o b'a la san caman u b'a ɲɛdɔn. U b'a dɔn min b'a la anw de ye mɔgɔ kura y'a la dayɛrɛ
an ni Tombouctou de tatɔ filɛ fara gɔnkɔrɔw kan gɔnkɔrɔlen de dun bɛ tigɛ wolo cogo dɔn ni min cogo dɔn u b'a da to i la dɛ mais n ye min f'i ɲɛna n'i wulila cɛw ɲɛ i b'u dan dɛ nka n bɛ wuli joona de. ka yɛlɛ première division de basket la Mali la a bɛ mun de lase mɔgɔ ma nafa yɛrɛ la e yɛrɛ bolo. n'i ye sportif ye a ka ɲi ka carrière ma fɔlɔ. farikolo ɲɛnajɛkɛla yɛrɛ fɔlɔ a ka ɲi i yɛrɛ ka carrière ma fɔlɔ k'a fɔ k'e ye farikolo ɲɛnajɛ kɛ ka ban e ma se ka yɛlɛ première division na e ma jouer D1 na a cɛ man ɲi n'i yɛlɛla première division de la o de la i bɛ se ka championnat ɲini n'i ye champion sɔrɔ i bɛ se k'a fɔ k'i bɛ taa bali la ko bɛɛ b'a dɔn sisan nɔ bali la nafa b'a la wari kasabibaw bɛ yen nɔ an b'a fɛ ka taa o bɛɛ de ɲɛɲini mais i tɛ se k'o si la sɔrɔ fɔlɔ f'i ka yɛlɛ première division kɔnɔ la a nafa yɛrɛ tɛ se ka fɔ ka s'a dan yɛrɛ la hali anw entraîneur mɔgɔ min bɛ première division entraîner i bɛ se k'i ɲɛ jɔ o ɲɛ la aw tɛ kelen yɛrɛ catégorie kelenw tɛ. baara de bɛna to sen na Mamadu Sise Gadawe ka fɔ la walasa ka to première division na VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Sia ka Traoré kala seli don. Sisan an ka maliden dɔw lamɛn an bɛna ni jɔrɔna ko min bɛ u la jango an bɛ waati min na i ko sisan. Allo VOA Afrique ne tɔgɔ Kadija Traoré ne bɛ ka kumakan fili fiɲɛ fɛ kabini Bamako ne kɔni ne bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ n'u sera k'o kɛ o ka ɲi wa o ka di Ala yɛrɛ ye o ye an ka baarayɔrɔw la maliyɛnw bɛ baara kɛ ni yɛrɛ bonya ye dɔɔni dɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'i taara u t'i bisimila ka ɲɛ u b'a kɛ i n'a fɔ u b'u yɛrɛ fisaya i ma ka sɔrɔ yanni k'o baara in sɔrɔ u ye Ala sɛbɛkɔrɔba di Ala hinɛnen ka baara di o baara in tɛ kɛ ni yɛrɛ majigi ka Ala tɔgɔ bonya nka o bɛ kɛ ni yɛrɛ bonya ye ne kɔni fɛ o man ɲi dɛ an k'o dabila ni Ala ye an bila place min na an k'a kɛ ni yɛrɛ majigi ye e ka yɛrɛ kɔrɔta in t'a yira k'a fɔ ko e ye chef ou bien e bɛ tɔw sanfɛ nka ni ma jigin de Ala bɛ sɔrɔ ka i kɔrɔta sinon ni e yɛrɛ y'i yɛrɛ kɔrɔta e tɛ kɔrɔta sɔrɔ o la nka ni yɛrɛ ma jigin Ala b'i kɔrɔta o de ka di Ala ye tiɲɛ na baarayɔrɔw la ou bien n'i taara i ka magow la Mali yɔrɔ jama lajɛ yɔrɔw la i n'a fɔ hali carte biométrique minɛ yɔrɔ ninnu na jama ka ca yɔrɔ min na i bɛ taa sɔrɔ u b'u yɛrɛ fisaya i ma ou bien i bɛ taa baarayɔrɔ la i bisimila cogo yɛrɛ tiɲɛ na f'i yɛrɛ bɛ nin ka dungane ta k'i yɛrɛ lajɛ o de tun bɛ ne fɛ ka fɔ Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ ma. VOA lamɛnnikɛlaw n b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ ne tɔgɔ Abdurahmani Dahaba Kulubali ka bɔ Dɔrɔbugu mairie carré la élection min b'a ma vraiment a cogo ɲɛna yɛrɛ parce que bɛɛ b'a dɔn nin wagati in na élection tɛ se ka kɛ élection se ka kɛ ne yɛrɛ ye VOA lamɛn n'i ye mɔgɔ min lajɛ mɔgɔ 10 o mɔgɔ 10 i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ kelen dɔrɔn de y'a sɔrɔ ko vote ka kɛ o kɔrɔ mɔgɔ 100 mɔgɔ 90 ko vote kana kɛ vraiment élection man ka kɛ ne yɛrɛ ka jate la élection kan ka kɛ fo 2027 waati ninnu parce que n'an y'an yɛrɛ di politique mɔgɔw ma u tila ka taa an di faransi ma vraiment vote man ɲi nin yɛrɛ in na vote man ɲi nin yɛrɛ la. Assalamu alaikum VOA Bambara Kano la retel na somo demba do yamo be ka kane Mali kono diya mo be mbaw fo Rabbi Mohamed Haidara kuma candido sibnin korobo mo komba fo ko sabe VOA Bambara Kan banga nyamo fo banga fama be fo banga nyamo be fo ya Rabbi ala kanu demi me nga nyamo ka hakilito be barala me halsa Rabbi ala ko demi ka do fara baraka ka hakilito ka jamana ya Rabbi masalam bunyini Allah fa ya Rabbi ala kan nyamo don ala kan jamana suma me to te kola galiya men be Mali kono si tijarla de ambade ya Rabbi ala ka galiya ni duba Mali dio to koron fe kana tele bin fe bayan fa yanka ya Rabbi ala ko bedo dakelen fe ko bebo dakelen fe foyti bembo singi kele kan kele nga nyon tegamini nani to nyon tegamina la bandani. aw fana na y'a sɔrɔ ci kan b'aw bolo kala se a bɛ se k'olu ci an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira mun na o de ye 01 20 24 30 47 16 aw ka kuma daminɛtɔ aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔw fɔ fɔlɔ musow ale ni musomisɛnninw olu ka hamina ni jɔrɔna kow ka d'an ye k'u dɔn o de la an ka nɛgɛjuru sira dayɛlɛlen don u fana ye
nin bɛ dan sigi an ka bi tabalen kunnafoni kɛnɛ la min baaraw labɛnna dadi bɛlawe fɛ ka kunnafoniyaw lase aw ma Seinabu Ciro mankan don sini jumadon ni waati kelen in na ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ni kunnafoniya wɛrɛw ye nka ɲan'o cɛ an b'a fɔ k'aw ni ce aw ka kulomajɔ la Ala ka tile hɛrɛ di